Bi ye tarata ye juye kalo tile 28 san 2026 aw bɛɛ lajɛlen folen don yan fo aw sigiyɔrɔ la aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka an lajɛ nin wagati in na an b'aw fo dante foli min na kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi Senegal jamana ɲɛma ni o ye son excellence Basiru Jomaya Faye ale kan ka bisimila bi an ka jamana ɲɛma kɔni fɛ an ka jamana ale kɔnɔna la ni o kan ka bɛn bi juye kalo tile 28 ma san 2026 Basiru Jomaya Faye a kan ka na lɛrɛ 24 kumaɲɔgɔnya ni ka o kɛ n'an ka jamana marabaw olu ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔn min n'a bɛna tɛmɛ baara sira kɔni caman olu kan. An b'a yira la k'a fɔ ni ye a siɲɛ fɔlɔ ye Basiru Jomaya Faye ale kɔni ka bɔ a nɔ la ni kana jamanaw olu kɔnɔna la kabi a kɛra CEDEAO kɔni o ɲɛmaa ye an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ décembre kalo san 2024 kalo damadama kɔfɛ yani u ka jamana ɲɛmaa kalafili kɔni ale cɛ Basiru Jomaya Faye a y'an ka faaba de kɔni ni ka o sugandi kana a ka munumunu kunfɔlɔw ni ka olu kɔni ka o kɛ. Basiru Jomaya Faye ale kɔni ye CEDEAO o ɲɛmaa ye o de senfɛ a kan kana an ka jamana ɲɛma ale kuma ɲɔgɔnya Mali Burkina Faso ale ni Niger ni jamana saba kɔni kelen do ka i sen bɔ CEDEAO kɔni ale sen na. An ka minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ jago koɲɛw olu ma a bɛ san 3 bɔ bi ni an ka jamana ɲɛma ni o ye général d'armée Asimi Goita ye usine min ni ale ka kan ka ciment ni ka o dilan n'a bɛ wele ko cimenterie Atlas an ka jamana ɲɛma kɔni ale birikiden fɔlɔ ni ka o da a bɛ san 3 bɔ ni ciment dilan usine in yɛrɛ kɔni ale baara bɛɛ lajɛlen kɔni o banna minisiri taara ka taa i ɲɛ da kan ni o ye Musa Alassane Diallo ye ani a jɛɲɔgɔn usine kɔni kan ka baara daminɛ hala tɛmɛ k'a yira la k'a fɔ usine musaka taari jɔ fo sɛfɛ wari miliyari 30 o ɲɔgɔn na min ni a musaka kɔni bɔra an ka jamana ka wagandɛ o de kɔnɔna la usine kɔni kan ka tɔni 500 ni ka o de dilan san kɔni o kɔnɔna la san 2 kɔnɔna la a kan ka tɔni miliyɔn 200 n'a kun kan fɛn ni ka o de dilan. An ka minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ bolimafɛn boliko koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma a y'a yira k'a fɔ ko sirabakan kasara juguman dɔ o kɔni kɛra karido juye kalo tile 26 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 14 o wagati a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye faya yɔrɔ kɔni o ye a yirala k'a fɔ bolimafɛn min ni a bɛ maaw ta ka taa dugutagaw la ni ale ye ɛri ɲɔgɔnna ye ale ni bolimafɛn wɛrɛ de kɔni donna ɲɔgɔn na o bolimafɛn ninnu kɔni ka boli kɔni accident kɔni ale sababu kɔni o bɔra boli damatɛmɛ kojugu kɔni o de la maa 7 bɔɲɔngo olu kɔni ni tora a la maa 5 olu kɔni joginna maa minnu joginna olu ta ni ka taa n'olu ye lapitaniso o la ni o ye Gabriel Touré ye an ka minisiriso min ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn boli koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma ani ka taa se an ka gouvernement maa tɔw ma u ye tasi bila kɛ ka taa banbagatɔw olu sɔmaw olu yɔrɔ la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu fɛnɛ joginna ka kɛnɛya ɲuman ni ka o di olu ma minisiri ye hakililajigin kɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka hakili to sirabakan kana sariyaw olu labatoli la walasa ka se ka dɔbɔ sirabakan kasara jugumanw kɔni olu la ka tila ka weleweleda kɛ ni ka ɲɛsin bolimafɛn bolilaw fɛnɛ ma k'u ka hakili sigi ka o kɛ u taala ye ka se ka maaw ni kisi. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état major général des armées a ko k'u n'u dɛmɛbaakulu u kɔni ye garan da karɔgɛlɛn diinɛ tigilama caman de kɔni olu la o kɛra don min na sa o de ye karido ye juye kalo tile 26 san 2026 a kɛra yɔrɔ min na o de ye kokanjani ale ni ɲɔnɔ ni ɲɔgɔn cɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka ɲɛma a y'a yira k'a fɔ u bɛ ka banbagaciwale tigilama ninnu ɲini fan bɛɛ lajɛlen de fɛ u ma ɲɛ mana da u kan yɔrɔ yɔrɔ u bɛ dankari u la yen nɔ u ye tɛgɛ da u ka dabakan ale filɛ nin ye Segu mara o la u bɔra banbagaciwale tigilama caman de kan min ni u ye maa 11 bɔɲɔngo ka olu bɔnɛ u ni na ka tila tuguni ka u ka bolimafɛn sen 2 5 bɔɲɔngo ni ka tɛgɛ da o kan fɛn min ye u ka poste radio 5 ye u ye tɛgɛ da o fɛnɛ kan u ka fusil d'assaut AK-47 11 ka taga se mitrailleuse 1 fɛnɛ kɔni o ma kunun tɛnɛn ni o bɛnna juye kalo tile 27 ma kan de la coalition terroriste ni o ye JINIMA FLA maaw olu ta ye u kɔni carina yɔrɔ caman de kɔni o fɛ ala ni an ka finitigilakaw ka baara ɲɛdɔn fɛ u sera ka tɛgɛ da u ka bulukesi mara kɔni o la
min ni u ye u bugunnatigɛ n'u ka fɛn min ye subahana mansinw ye u ye u susu ka u to u dagayɔrɔ fɛnɛ kɔni o la. An bɛ taa kiri bunankun ale ka an ka fɛn min ye kunnafonidila min bɛ yen ni ale bɛ wele ko Sahana Takiw ale tun bɛ kiri tigilamaw olu ɲɛma kunun juye kalo tile 27 san 2026 an ka kunnafonidila ni o ye Sahana Takiw ye ale kɔni ka kiri jaabi o bɛ kiri tigilamaw olu bolo ni wagati in na fɛn min ye ministère public ye ale kɔni y'a laɲini ko ka san 1 kaso datugu ni ka o d'a ma kalo 6 kɔni o juru ka don a la nka kiri ɲɛma o m'a ka jaabi laban di fɔlɔ o kɔnɔnen don ka utukalo tile 3 natɔ o ma kɔnɔ. Adama Jara ni ale bɛ wele ko Ben le Cerveau ale fɛnɛ tun bɛ kiri tigilamaw ɲɛma o kunu kelen na ni o bɛnna a tɛnɛ ma Ben le Cerveau a minɛna k'a datugu k'a sababuya kɛ ko a ye bagabagali walew ka taga se nɛni walew kɔni ni ka o kɛ bɔlɔlɔsiraw olu kana la fɛn min ye kiri tigilamaw ye a laɲinina k'a fɔ ko ka san 10 kaso datugu kɔni ka o di Ben le Cerveau ma kiri jaabi o bilalen n'u ka utukalo tile 3 ma kɔnɔ san 2026. An bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ Gawo burudilannaw ka taga se buru feerelaw ma u ye sigi ka kumaw ni ka olu kɛ chambre de commerce et d'industrie ale kɔnɔna la sibiri tɛmɛnen a kumaɲɔgɔnya senfɛ sa fɛn min ye sesi maaw olu tun bɛ kɛnɛ ale kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko buru kɔni ale bɛna feere sefawari dɔrɔmɛ 30 ka bɔ boulangerie kɔnɔ fo ka taga se butiginin ale kɔnɔna o ma nin kumaɲɔgɔnya in kɔni u ye nin bɛnkanfɔ de kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Kucalakaw ni Ansongokaw ni wagati na taji kɔni ale sɔngɔ jiginna olu fɛ yen nɔ kosɛbɛ taji ale bɛ ka feere butelini na ni wagati na sefawari 200 ni dɔrɔmɛ 70 fɔlɔ a tun bɛ feere sefawari 300 fo ka taga se sefawari 370 kɔni o ma dɔgɔkun tɛmɛnen olu la k'a yirala k'a fɔ Ansongokaw olu fɛ yen nɔ taji litiri ale bɛ ka feere sefawari 175 la u ka station kɔnɔnaw olu kɔnɔna dugulamaw nin kɛra olu nisɔndiya ko ye kosɛbɛ ka sababuya kɛ taji ale sɔngɔ jiginna. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Kamerunukaw olu ka jamana o kɔnɔna la ni wagati in na Kamerun jamana ɲɛmaa ni o ye Paul Biya ye a bɛ tile 49 bɔ bi ale kɔni tɛ a ka jamana o kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ ŋunuŋunukanw olu kɔni cayara kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw olu fɛ gouvernement maaw olu kɔni kelen don ka u datugu kuma in kan tetew maa si tigɛ a kuma ka se ka jamana ɲɛmaa ale ka lahalaya ni ka o fɔ jamana kɔnɔdenw olu ye an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko Paul Biya ale si bɛ t'i jɔ san 93 la. An bɛ taa Faransikaw olu fɛ yen nɔ hectare 42 tasuma kɔni donna o de la Faransikaw olu fɛ yen nɔ a kɛra sababu ye ka maa 250 ni ka olu kɔni bɔ u sigiyɔrɔ la tasuma in kɔni ale carinna kosɛbɛ a kɛra yɔrɔ min na sa o ni Bordeaux ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 15 o bɔɲɔngo de don ka kɛ nin ko in yɛrɛ kɔni ale ye juguyama yɔrɔ ye fɛn min ye Faransi jamana ɲɛmaa ye ni o ye Emmanuel Macron ye kunun ale ye cellule interministérielle de crise kɔni ni ka o sigi sen kan walasa ka se ka tasuma jeni kɔni ka ale kasara ni ka o dɔgɔya sapeur pompier 4000 ka taa se finitigilaka 1500 o ma ani polisiw ni gendarmew bayirika caman olu de kɔni fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka tasuma kasara in ni ka ale kunbɛn. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ne k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.